Voilà, Sangoni, Parapana Pip, Sangoni, Parapana, Burkina, a fait des affinités, on va nous suivre, Yannick, puis, débat ta son là, n'est qu'à voir avec beau ou bien sous le bon. Burkina, ici, qui a parlé, il y a des tout chamatés, ça fait la flemme, tout le la flemme. Ni kun tɛ ni k'a kɛ ni kun b'a dɔn bi su bɛ bɔ na ka sigida min i sigi ka baara kɛ n bɛna san. Bisimila ko to bisimila ye wala sabali bala kunbali nin ka forokɔrɔ ka di ka den to a ba kɔnɔ ka cɛya na musoya dɔ bi kɔni sɛ ka wari di kɔ. Ba, iye ni keni jare tukamna. Wallahi na bado. Ne kuma ngere mesika ne ga dini faya. Lu anjo ni shemara. Dudiya ko te ko. O dudiya ko mo kono. Shaka bana na shaka bi. Ko ta shaka sa. Atlan ke mo re ni fa. Shaka no boy. Shaka no so kono. Waye ni ko de ka ti so ma da. Abino. Tan. Shaka. Shaka dia. Shaka. Shaka me do. Ida te wiya. Je te wiya TV ko. Ah. Ne wa fura te suma. Oh, non ma calma. Oh, ça c'est le grand zèle Chata. C'è frumento, ouais. Qui est suma de fura ina fura jandi. Ai ka suma ce. C'è un bando ta suma te so. Ta suma bisa bodo woni sha bote. Wo ko wa ta ma sha ma sa ka ouais. Karon da ban wai sai sha. Ni ke e ka te so. E to ye ni me bol ku bele jomja. Kali mu wate so yo. Ene yo kai la besi mare. Vabbè, grazie al video che le ma. Ese ni. Let's get doing that. No, era fregato, sa. Ah, c'è era fregato. Oh, c'è posso, come tu vuoi? Ah, sa. Buah. Musu mane lo wei. Iya, smare lo. Walena. Dei fare shaka. Ni la tibelena. C'è, grazie al video la c'era. Ni sa yɛrɛ bɛ dun kɔnɔ n'a ma fɔ ka wari dunnen don a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ o ma ɲi sa e yɛrɛ fɛnɛ k'a jateminɛ sa sisan maa dɔ b'a la. Depuis ba ye sara kɛ mais a yɛrɛ hinɛ donna ne la parce que mɔgɔ bɛna ye so kɔnɔ cogo o cogo ko bɔkun t'i la nakun t'i la i bɛ jugu sɔgɔ yɛrɛ la so kɔnɔ mais i b'a a tigi b'i ɲɔgɔn i ka to i kulonkɛ la ka fisa e yɛrɛ b'a kala. Saka fɛnɛ min kɛ e yɛrɛ b'a dɔn saka nin ye fɛn tigi. An bɛɛ b'o dɔn kɛ fɛn tɛ ɲuman tɛ parce que ni nin fɛnɛ kun diyara ka kɛ n na
a bɛna nin jinɛtigi dɔ ye ou a bɛna nin boli a bɛ boli ta ka n'a bila an ka gala la. E kɔni b'a dɔn kɔni ni den bɛ sa. Si je voulais pas chercher ka du la. Cɛ n'o b'a ka wari wa jugu mais ne b'a dɔn a denw fɛnɛ ka d'a ye dɛ. O ye tiɲɛ dɛ. A wari ko mana juguya cogo o cogo. An ka d'a ye. A fɛnɛ ka d'a ye dɛ. A bɛ fɛ ka saga pose dɔ min a tɛ mɛn hali ni saga nana sini bɛɛ ka kɛ ba tɛ foyi fɔ. I ɲɛ b'a la wari ko b'a la mais hali n'i ɲɛ kun kuma dɔ la o bɛ digi a la dɛ. Dɔgɔnin ne de mɛnna k'i jateminɛ dɛ. Cogo di sa. Ne tɛ sunkuru i bolo ne tɛ musokɔrɔba y'i da foyi foyi toujours tu es à l'aise o fana ma nɔgɔn dɛ. Grâce n bɛ n pari n bɛ bɔ n bɛ na n ka lɛsi la n bɛ taa n ka lɛsi la n'i bɛ balontan kan n'i bɛ fɛ i ka balontan a ka jɔ i musoko fara n'i bɛ musoko daminɛ sisan n'i bɛ dɛsɛ balontan la musoko a man di ye n'i bɛ fɛ i ka balontan ka taa ɲɛ jɔn ka tɛ k'o fɔ wari kɔni wari tɛ mɔgɔ ma na dɛ ne ye sunkuru yɛrɛ minɛ sisan e bɛ dɔ kɛ wala e bɛ balo dɔn ta balo wɛrɛ. I b'a dɔn sisan muso u tɛ mɔgɔ minɛ ni wari tɛ hali n'i pari ka cɛ i tɛ muso sɔrɔ mais ni wari b'i kun dɔrɔn hali n'i tɛ pari kɛ muso. An ka tasuma sigi a la diya. N'o tɛ don peut être que e tɛ baara kɛ e tɛ wari ɲini i b'i sigi ka muso ɲuman min ka ɲɛ i b'o dege jalosi la. An yɛrɛ ka terimakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen o ka di ne mais wari tɛ kun. A ma kɛ n ten. N bɛ tasuma bɔ ka na sisan gɛrɛsɛgɛya la. Wala ne balo min na quoi ne bɛ si balo quoi bi de jate fɛ. Lawa. Sata, e kelen de sigilen bɛ yan. Ne kelen sigilen bɛ wa e nana sisi fila de sɔrɔ yan nɔ. E ni ba de bɛ yan. Awɔ ne ni ba de bɛ yan. I ma dɔn mun ka du jɛra dɛ. E ni ba yɛrɛ b'i sigi ka te wuli ɲɔgɔn fɛ. O ma jɔn taara na ka fɔ ba. Sara i k'i nakun fɔ n ye n'i ka kuma ninnu ye. E Sara e ye ko min kɛ du kɔnɔ Sara ne bɛ miiri k'e bɛ kasi. E tɛ segin ka n'i sigi du kɔnɔ k'i bɛna kɛ wajibi la. E ni Ala cɛ i fa ma sa i fa balolen bɛ e bɛ taa soma karamɔgɔ wa soma ta o kɔnɔ o sigi du cɛmancɛ la. E kan k'o kɛ wa? E kun ka ko ka di ne ye Sara i ka ko bɛɛ lajɛlen minɛ. I man ka nin jo t'a la dɛ. Sata, f'i k'a faamuya. Sata e yɛrɛ b'a dɔn ko ne filɛ nin ye ne ye e balimakɛ de ye gɛlɛya bɛ ne la dɔrɔmɛ kelen a tɛ ne kun. Sata hali ni ne ko ko ne mago bɛ 100 la e tɛ se k'o di ne ma o don e yɛrɛ ye mun kɛ ne ye wala o de ye ne tɔɔrɔ kojugu o de ye ne bila nin ko modèle kɛ n la. E b'a dɔn mɔgɔw balimaya la an de kan ka ɲɔgɔn sutura mais n'a fɔra gɛlɛya bɛ ne la ni ne k'i ma ko e ka hali 100 di ne ma e b'i ban o di ne ma o de ye ne bila nin na. Bien vrai que n ye mun kɛ jo t'a la walayi ne jo t'a la koyi. N'i jo t'a la o tɛ fɔ ne ɲɛna koyi i t'a fɔ Bafin ɲɛna sanfɛ. Sata ni ne ye Bafin ye ba bɛ sɔn ka ne ka yafa deli n b'i deli Ala kama sa a t'a ba deli ye sa n b'i deli Ala kama ne kɔni ye mun kɛ ne jo t'a la yɛrɛ de. I bɛ taa n'i ye badeli ba sɔn ka tɛmɛ ko i fɛ kɛnɛ na so i jo kisɛ kelen tɛ nin na i jo tɛ nin na. E ko wari t'e bolo e sera ka taa karamɔgɔ ta a ka bugu la ka n'o sigi du cɛmancɛ la wari b'i kun dɛ ne ni kun jɛra e siyaf'e la e bɛ na nin jinɛtigi muso y'an dalen yan nɔ. Ne ko ba bɛ so kɔnɔ. A bɛ sanfɛ sɛgɛn na k'i ye ka na bere kan e hinɛ bɛ don na koyi bere k'i hinɛ na mɔgɔ ye. Comme ba tɛ sinon Sata ne kun famana k'e ma ne ko aw ka premier I b'o bɛrɛ b'i ka jɛnjuguya la i tɛ yen i bila i tɛ mɔgɔ la to wari bɔ e ka tasuma ta ka na na premier wuli sisan a
hinɛ bɛ don mɔgɔ la hinɛ na mɔgɔ tɛ ba ne ye minisiri mɛn na ne fɛ ka kuma sanga ko de la ba tun ka di ne ye I ka saga wuli an ka dugu ba saga ye mun kɛ bi a jo t'a la sini mais I den bɔra o saga ma mɛn n'a fɔra k'i den ma ma e y'a den kɛ ka taa bila kɛnɛ ma ba fitiri tɛ fɔ e kɔ safo tɛ fɔ e kɔ seli fana tɛ fɔ e kɔ e yɛrɛ yɛlɛmalen don misiri kɔnɔ o bɛna mun de fɔ e jalo den fila a bɛ ta ba cɛman ye a tugun ka di ne ye an ka fɛɛrɛ kɛ saga ka na sɔgɔma o de tiɲɛ y'a ba Sata e ni saga jɔnni ka kɔrɔ ba saga de y'a kɔrɔ saga de ka kɔrɔ Sata ne yɛrɛ bolo e de ye kɔrɔ ye sabula e ka dɔn ta ne bolo ka bon ni saga ta ye e sera ni hadamadenya kuma min ne ma min ni saga tun b'o dɔn saga waleya min a kun t'o kɛ ba saga bɛ ko dɔn ni saga tun tɛ ko dɔn a kun tɛna ni karamɔgɔ ye ka na sigi du camancɛ la a bɛ ko dɔn mais a ma ɲɛ a bolo parce que ni saga mago bɛ wari ɲini na a bɛ wari ɲini n'importe comment mɔgɔw la olu tɛ wari sɔrɔ cogo ye ba donc wari ɲini kun don wari ɲini de kun don kɛ o y'a gɛn kun ye a bɛ nin karamɔgɔ ye ze n'a kun ka bɛna a laban bɛ na ni boli la a bɛ jɛn ale bɛ deli ba ko saga ka don saga ka don e ko e yɛrɛ bɛ deli la e ko gɛnni yɛrɛ ma sɔrɔ la bi ni saga ye e ba ne ye mun kɛ yɛrɛ tuguni ni bɛ ne gɛn saga non kabini ne wari ko kuma fɔ e ɲɛna don min na e ye wari di ne ma don jumɛn ne tɛna wari ko kuma fɔ e saga la e ye wari di ne ma don jumɛn ba o kɔni t'o fɛ ne kɔni tɛna nin wari ba I bɛ ne ta kuru la dɛ a bɛ taa ni dara saga ta kɔni saga la don la ne bɛ wari d'i ma e ko cogo di n ko ba I ka saga la don ni saga ta kɔrɔ ne bɛ wari n bɛ saga don wari sara I ka na wari bɛ ne kun a nana ka bɔ ni wari kɔni don saga nana o bɛ bɔ wa wari bɛ ne bɔ wa ɔ naga a ka ci sa ɔ nin bɛna fara sa wari tɛ ne bɔ an ka nin fara ba ka saga wuli ka na saga nana ka bɔ Ana. ne kɔni nana n'a ye ne ka den man di e de ye nka dangaden tɔ ninnu ba dɔnni yɛrɛ o bari bɛ fɛn dɔ ko balontan e ba o ka balontan ko in dun bi kɔni ayi ya kila kɔni wari min bɛ ne bolo ne bɛ gɛlɛya walasa ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ wari dɛ ba ko wari wari b'an bolo bubaga kana ɲɛ yɔrɔ bubaga dɔw bɛ yen olu ka wari ni ma wari a tɛ dun dɛ o kɔrɔ ko dɛ ja wari bɛ sata kun diɲɛ bɛ kɔnɔ ne b'a ko sata ka wari de ma sata ka wari t'a la tuta ni n bɛna wuli de sisan dangaden ne b'a ko e ka wari ne ka wari t'o kun e ye n ka wari bɔ ka di est-ce que e mago sera ne ma
sara sɔrɔ ko in walayi cɛ balimaya bɛ kɛ tan tan de tiɲɛ yɛrɛ la ni e yɛrɛ kun tɛ ne b'a dɔn ne kun tɛ se ka segin du kɔnɔna in na yan walayi sata n b'i fo yɛrɛ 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 a diyara n ye dɛ a diyara n ye yɛrɛ. Ni ɲuman bila dugu la, maa ta ale ta. I y'a mɛn. Fa sabu ye ko min kɛ jɛgɛ ta ye dɛ. I jɔ kisɛ, i b'i jija. I nalen filɛ nin sisan tuguni. Baasi problème bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ sabu. I yɔrɔ ma janya ka bɔ a bɛɛ la pewu. I y'a mɛn. I k'i jija i ka bulu dɔ ɲini. Hali n'a kɛra ko si ye dumuni kɛ a kɔnɔ. Donc i sen bɔ ko ta bɛɛ. Hali o dogo denni kiri karan dɔ nana yan nɔ. Walayi fini dɔ b'a la hali sungurubaw tɛ sɔn k'a don o tɛ ka sunguruba yan yɔrɔ. A nana k'e y'a bila k'e y'a bila ka na i bɛna yɛlɛ so ka i bɛna denni ma ne y'a labɔ k'a to ni ɲɔgɔnna wɛrɛ nka i ni denni ye ɲɔgɔn fɛ ni ɲɔgɔnna wɛrɛ foyi tɛ sɔrɔ. O ye denni jumɛn ye jaramani yan. I b'a dɔn. Mais ne yɛrɛ t'a dɔn ale ye mun kɛ a bɛna n tɔgɔ tiɲɛ ne y'an ka du dɔrɔn de yira la mais ne m'a fɔ n ko n bɛna présenter du kɔnɔna na. A nana tila k'i ko ka na so kɔnɔ o bɛna muso bɛ yira tɛ yan et puis fɛnɛ denni ma mara da fɛ a bɔra fɛ tugun. Satan jo to si la sa jo to la wala ni mun kɛ ɲɔgɔn ye vraiment mais Satan ne kun mago ba de kɛ wala ne mago ba de bɛ 1000 na i ka 1000 di yan n mago ba de. Chape i nabaliya ne bɛ ne bolo san kan ka don bɔrɔ kan ka da e fɛ o y'o kan ka kama don 1000 ne ye nakun fɔ e ɲɛna e tɛ wari di ne la ne ye wari de di baba ne wari di baba t'a dɔn pour que ka se ka don e bɛ n'i sigi ni nabali ko wari saka sabali sa walayi sera sabali saka hali ni mɔgɔ ma ko dɔw f'u ɲɛna ko dɔw la kɛ i b'a faamuya i tɛ denmisɛnnin bilen e de kan ka k'anw kɔlɔsibaga ye so kɔnɔ anw ɲɛjɔyɔrɔ de kan ka kɛ so kɔnɔ e denkɛ fɔlɔtɔ e de bɛ mɔgɔw da 20 diyan 100 diyan n'o ma di i bɛ ko bɛɛ bali fɛn bɛɛ kɛ saka waati de kɔnɔ n tɛ kuma faamu n y'a bila waati bolo wa kuma ka kuma tɛ la e tɛ mɔdɛ o walayi Chape e tɛ mɔdɛ. Satan ti n y'a faamuya tiɲɛ don i ye n ladon du kɔnɔ mais kana n kunnada fana quoi kana n kunnada. n tɛ ye sugunɛ kɛ baba kɔnɔ la k'a minɛ nin y'o de ye e tɛ ne de don walayi ni ba ye gen sen na hali n'i nana kolon na sujuru bi ne saga n'i ye n da don a la n tɛ kuma fa ka kɛ. Ne ko i terikɛ don ko mun tun bɛ yan nɔ jɔn mɔgɔ ye nin ye. Ne terikɛ jumɛn de? Fuarasa kirikirani b'a kunna ta. Sata e t'o dɔn wa? N ko ne pitinin ka ko ma bon ne ma. O ya An ka kuma na dɔrɔn a sina k'i da pɛrɛn ka dɔ la hali sɛgɛn ne m'o k'a la. Ko y'a burankɛ de ye sa. An burankɛ jumɛn? Cɛ min bɛ lagare nɔfɛ o de filɛ nin ye. Ne tɛ n terikɛ de don. Ayi dɛ ne terikɛ tɛ dɛ an burankɛ de don. Tellement que ne yɛrɛ cɛ ne sɛgɛnnen don tuma bɛɛ ne sɛgɛnnen don lagare y'a don tan lagare y'a bɔ tan. Ne y'a faamu sa i y'a sɔrɔ i ye wari dɔ de minɛ a bolo. So o tɛ se ka kɛ o. Garafɛli fɛnɛ tɛ sɔn o ma sa n bɛ sɔn ka wari minɛ nin yɛrɛ ka wari hinɛ bɛ ne la yɛrɛ. Ne bɛ mun kile f'i ɲɛna baba cana diyan ni farafin bɔra nin kalama ko nin kirikara ni fɛn dɔ a denmuso walayi baba e fɛnɛ gɛn turu b'i la o i t'i yɛlɛ la. Ne ka dugu kɔnɔ yan sa cɛ ne ye baga den ma sa ba tura a bɛ se ka ne gɛn. I tɛ kɛ kɔnɔ ko baba. N bɛ na sa n bɛ na.
Anti. Grand Zère Presse bien. Baseball. Ne ko e bɛna mun kelen de na an ka du in kɔnɔ Ne bɛna Presse de nɔfɛ. i tɛ tiɲɛ fɔ n N bɛna sɛbɛn de f'i ye. ye e fɛnɛ m'i ka ko ɲɛɲini e nakun tɛ baseball ye Cogo di? cogo di i nakun tiɲɛ fɔ n ɲɛna i nakun ye jumɛn N bɛna sɛbɛn de f'i ye ne nakun ye Presse ko de. n tɛ kabako ye kan na o e ni lagare bɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn t'a kalama ne fɛ i bɛna mɛlɛkɛ i ka mura ye dɛ tiɲɛ i ye den ye a jɛra k'a kanu kɛ kɛnɛ ma ka tila k'i lugulugu ka don a kɔrɔkɛ la k'o fana k'i teri ye ne fɛ fɛnɛ sara sabali ye dɛ o tuma na baara tɛ e la ci foyi tɛ la bamakɔ sigi la k'i nɔrɔ muso la hali a voyagelen don i bɛ n'i sigi a kɔ kɔrɔ k'a kɔrɔkɛ k'i terikɛ ye ne fa ka ko ma nɔgɔ dɛ ni cɛkɔrɔba bɔra yen ka don o don lagare min y'an ko daminɛ ne ye mun bɛ lagare kɔ o fɛ ka fara a kɔrɔkɛ bezi kan n'o y'i terikɛ kura ye a b'o bɛɛ gɛn ka tugu kɛnɛ ma mɔgɔ de bɛ nɔfɛ k'i kɛ bamakɔ sigi la muso nɔfɛ lugulugu Bara. Cɛ ko in bɛ cogo